nɛgɛ ɲɛ 17 bɛ dogofirikaw fɛ ɲɔnɔ segu mara la ni bamakɔ o waati kelen na wula nɛgɛ ɲɛ 1 bɛ washington dc ameriki jamana faaba kɔnɔ an balimaw a y'aw bisimila VOA banbara ka malikura kunnafoniw kɛnɛ kan bi araba juwe kalo tile 24 san 2024 kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Mali furancɛ fanga ka wasabulon n'o ye Conseil national de transition ye ɲɛmɔgɔ colonel Maliki Jaw sera Burkina Faso tile 3 taama dɔ senfɛ min kumaɲɔgɔnya dɔ bɛna tali kɛ Sahel jamana 3 kan n'o ye Mali, Niger ani Burkina Faso ye. Ameriki jamanatigi dankan Kamala Harris ka cɛbɔya kɔkɔrɔma donnen kɔfɛ jamanatigi Joe Biden fɛ min kɛra ka kɔn u ka barosigiba ɲɛ n'a bɛna kɛ Chicagokaw fɛ yen. O waati y'a sɔrɔ jamanatigi kɔrɔ Donald Trump n'a kanubagaw fɛnɛ bɛ wulikajɔ la jamanatigisi kalata ɲɛbila baaraw senfɛ. Israɛlikaw ka ɲɛmaaba Benjamin Netanyahu bɛ Ameriki wasabulon kɔnɔ bi araba a ka laɲini dɔ o bɛ tali kɛ Ameriki jamana ka kɔkɔrɔmadonni ka taa Israɛl jamana ma o ni Palestine finitigijɛkuluw cɛ minnu bɛ wele ko Hamas. Mali kɔnɔna la kulu min ni a sigilen don ka wasadenw nɔrɔ bila ni a bɛ wele nanzarakan na ko Conseil national de transition CNT o ɲɛmɔgɔ colonel Maliki Jaw sera Burkina Faso jamana faaba kɔnɔ Wagadugu bi araba tile sama taama u bɛ na kɛ a bisimilalen kɔfɛ u ka wasabulon ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye Usman Bamuguma ye a yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ k'u ka kumaɲɔgɔnya dɔ bɛ tali kɛ wasadenw ka baara minnu bɛna kɛ u ka Sahel jamana 3 olu kɔnɔna la n'o ye min bi wele nanzarakan na ko l'AES an ka o kunnafoniw lamɛn VOA banbara ale ka laselikɛla ka laseliw senfɛ Kader Traoré ka bɔ Wagadugu. Mali ka flancɛ fanga wasadebulon ɲɛma colonel Malik Daw ale ye taama dɔ boroda ka bila Burkina Faso kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana yɛrɛ faabara Wagadugura nin tile 3 taama min daminɛna bi taratɔlɔnya in na ale bisimilara Wagadugu ka pankuruso ra ka bɔ a bɔɲɔgɔnko fɛ Usman Buguma anw ka kɔrɔsili y'a jirana ko Malik Daw bilasirani no ni Mali ka wasaden caman le ye a seni faso kɔnɔ a ye ɲɛfɔli kɛ anw ye ale ka taama ni kunkilenna na balimakɛ ni o ye Dr Usman Buguma ale de ye sɛbɛn bila président Traoré ka yamaruya kɔnɔ k'an wele ko ka na ko ka kɛ promotion tan filanan sapeur pompier officier ka bɔli o bonya ta k'o dan kan ko ka na o parrainage la o bonya a bonyana ma donc a bonyana Maliden bɛɛ ma a bonyana AES jama bɛɛ ma parce que o bonya ne ta kɔfɛ Mali bonyana Burkina bonyana Niger bonyana. Nin taama in kɔnɔ Malik Daw ni a bɔɲɔgɔnko Usman Buguma bɛna se ka baara kɛ ka taa Mali ale ni Burkina Faso ka tigɛdi ɲɔgɔnma wasa sira kan. An bɛ baara min na an yɛrɛ ka baara tɛ Burkina dɔw de ka baara don Nigériens ka baara don Maliens ka baara don an de bilala ɲɛfɛ wasa an k'o kɛ. O baara in ti dɔwɛrɛ ye ka se ka farafinna tilebenfan tɔn kura min sigira sen kan Burkina Faso Mali ale ni Niger cɛ ni o ye AES ye Alliance des États du Sahel k'ale ka baarada kuraw sigi sen kan ani ka taabolo ɲɛnamaw yɛrɛ di ale ma. Ni an farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka ko caman kɛ donc an b'o o funu de kɔnɔ donc yanni ka bɔ kuma la a kun ka di n ye tuguni ka a fɔ a ka kuma barabu la AES jama ye AES jamanaden bɛɛ ka ban Ouaga Niamey Mali k'a fɔ bi bi na AES tiɲɛ de don ani Ala sɔnna AES bɛ taga ɲɛfɛ de wa AES b'a sago sɔrɔ. Mali ka transition wasadenbulon ɲɛma colonel Malik Daw ale ka taama ni Wagadugu a bi komi i n'a fɔ kɔjaabi ka bɔ a bɔɲɔgɔnko min tun ye a ŋaniya ko ale ka se ka a senfa ka na Wagadugu kɔnɔ. Kuma surunyana nin taama in bɛna kɛ sababu ye ni maa fila ninnu ka se ka u yɛrɛ masala ka taa an ka farafinna tilebenfan marabolo fitinɛw ani u ka aminakow kan. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. An bɛ to Burkina Faso jamana kan États-Unis jamana ye a ka lasigiden kura bila ka taa Wagadugu ni a bɛ wele ko Madame John M. Lokar a yirala k'a fɔ nin maa kura min n'a kɛra lasigiden kura ye ka sugandi ka taa Wagadugu ye kumakan kɛrɛnkɛrɛnnenw lase Ameriki jamana tɔgɔ la ka taa Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw ma min dɔ bɛ tali kɛ u ka kɔkɔrɔmadonni kan ka taa Burkina Faso ma a y'a da kan fɛnɛ k'a fɔ ko waati si la États-Unis jamana ma i bolo bɔ ni dɛmɛ siraw ye ka taa
États-Unis ka wulikajɔ baaraw senfɛ ka ɲɛsi Wagadugu ma. Kader Traoré, VOA Bambara tɔgɔ la hali bi ka bɔ Wagadugu ale b'o kunnafoniw lase. Amérique jamana ka lasigiden kura min nani no Burkina Faso kɔnɔ ale son excellence Yohan Locartier ale ye a senfa ka se Burkina Faso ka premier ministre ma maître Apollinaire Kelem de Tambela yasa ka se ka taa a ka diɲɛge ko yira a ka nin jatigicɛ in na. Nin bisimilani kɔnɔ Amerika ambassadari ani Burkina Faso ka ministre fɔlɔ olu sera ka baro kɛ ka taa Burkina Faso taabolo kan ani gwɛlɛya min yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ. An ka son excellence Yohan Locard lamɛn. Oui, aujourd'hui, c'était... Bitu ne ka si ka fɔ fɔlɔ ye ni Burkina Faso ka ministre fɔlɔ ye kabiri tumana min na ne segira ka na Burkina Faso kɔnɔ nka ne bɛ se k'a fɔ ko a siɲɛko filanan de ye ko ne bɛ segira ka na Burkina Faso kɔnɔ sabula ne tun bɛ yan yɔrɔ san 2006 fo ka taa bila san 2009 kan i n'a fɔ ciden centre culturel la n'aw y'a ye ne segira ka na faso kɔnɔ yan o tɛ dɔwɛrɛ ye ka se k'a yira ko Burkina Faso ka jamanadenw kɔni olu donna ne le peuple burkinabé m'a beaucoup touché le cœur. Amérique jamana ka lasigiden kura ni y'a yira ko kɔlɔlɔ ani gwɛlɛya caman bi faso kɔnɔ. Avec le premier ministre, ne ni faso ka premier ministre anw sera ka an dala ka taa gwɛlɛya min bɛ faso kɔnɔ i n'a fɔ lankanabaliya o kɔnɔ ne fana y'a yirara Amérique jamana bɛ se ka dɛmɛni kɛ cogo min na faso kɔnɔ ka se ka nin ko ninnu bɛɛ ɲɛnabɔ. Surtout sur le lutte contre le terrorisme. Yohan Locard ka fɔtara ale ka jamana ma faso bila ka ye sonkɔrɔma dɔndɔn sira kan. C'est vrai que la situation a beaucoup changé. Tiɲɛ don ko yɛlɛma caman donna anw ni ɲɔgɔn cɛ nka Amérique jamana ma faso bila ka bɛn ka ye dɛmɛ sira kan. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan anw bɛ dɛmɛba de di ka taa baɲumankɛw ka da dumunifɛnw na min yɛrɛ ye bɛnkanni walikɛlɛ ye an bɛ dɛmɛ min di o bɛ taa se i n'a fɔ $16 wari la san kɔnɔ anw dun bɛna an kɔgɔ don nin dɛmɛ nin na fana. O kɔfɛ ne bɛ se ka min fɔ Amérique jamana o le ye dɛmɛnikɛba ye faso kɔnɔ ka taa fɛn minnu ye da dumunifɛn ye ni ale ɲɛsinin no mafɔlenw ma. Terrorisme qui sont déplacés et qui malheureusement ont perdu les membres de leur famille ou leur maison ou leur champ. Nin lasigiden kura ni Madame Yohan Locard ale ko dɛmɛ tɛna se ka di faso ma ka bɔ fasodenw yɛrɛ ka hakilinata ra. Pour les mois qui viennent, je vais écouter. Je veux écouter. Kalo nataw ra ne bɛna lamɛnni kɛ Burkina Faso denw ma ka se ka olugu lamɛn olugu bɛ dɛmɛ sugu min fɛ ka bɔ Amérique ka jamana yɛrɛ kɔnɔ. Le développement durable de ce beau pays. Nous cherchons les mêmes choses. An ka laɲini ani faso ka laɲini o bɛɛ ye kelen ye o le kosɔn an bɛ faso sugu min fɛ fanga bɛ min na ani min yɛrɛ bɛ se ka a yɛrɛ ta yɛrɛma hɔrɔnya sira kan nin ŋaniya ɲuman ninnu bɛɛ minna Burkina Faso ka premier ministre ma maître Apollinaire Joachim Son Kelem de Tambela nka ale ko ni Amérique ka jamana tun bɛ se ka mugu ani kisɛ di faso ma yaasa a ka se ka a ka jamana basigi ko o tun bɛna diya olu ye kosɛbɛ nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Israel jamana ɲɛmɔgɔ dankan n'o ye Benjamin Netanyahu ye sera Amérique jamana kan a bisimilara bi araba wasabulon kɔnɔna la n'o ye Capitole ye kumaɲɔgɔnya a ye o kɛ ni wasadenw ye a ka laɲini dɔ ko bɛ tali kɛ Amérique jamana ka kɔkɔrɔmaduni ni dɛmɛ teliman kan hali bi ka taa Israel jamana ma u ka se ka wuli k'u kɔgɔ da Palestine ka finitigijɛkulu kɔgɔ la ni olu bɛ wele ko Hamasi. Ka tɛmɛ ni o kunnafoniw ye an bɛ to États-Unis jamana kan yan hali bi Amérique jamanatigi Joe Biden kelen kɔfɛ ka laseliw kɛ karidenw k'a fɔ k'a ka cɛbɔya kɔni baaraw ɲɔngirila wa min kumakanw yɛlɛnna kosɛbɛ jamana fan caman a yirala k'a fɔ ko a koɲɛ kɔni kɛra hakili cawucaw ni jatigɛba ye kuma dɔw la ka taa u ka démocrates ka wasadenw ani u ka tɔnden dɔw ma o sɛgɛsɛgɛli kunnafoniw bɛɛ lajɛlen dira VOA ka kunnafonidila Anita Powell fɛ min bɛna bayɛlɛma ni waati in na sisan k'a lase an ma Naman Jara fɛ VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Dakar. Joe Biden tɛ démocrates ka cɛbo ye tugun États-Unis jamana kuntigi kalata in na sisan min de bɛna kɛ nka tɛnɛn dɔ Joe Biden yɛrɛ ye Kamala Harris sugandi a ka kɛ cɛbo ye a nɔ la k'aw ladɔnniya Joe Biden bɛ waati min na fana coronavirus bana b'a la a b'a yɛrɛ ka so Delaware dugu la. Joe Biden's legacy of accomplishment over the Joe Biden ye tiɲɛ min to an bolo ni san 3 labanw na a ɲɔgɔn tɛ tariku kɔnɔ
a y'i dan sarati kelen de la an bɛ se ka tɛgɛrɛ fo a ye awɔ bawo a ye baara min kɛ o sarati kelen in kɔnɔ jamanakuntigi dɔw ka sarati fila kɔnɔ u m'o ɲɔgɔn kɛ nka a sina n'o ye républicainw ye u bɛ ɲininkaliw la hali bi ko n'a y'a sɔrɔ Joe Biden bɛ to jamanakuntigiya la Mike Johnson ye républicainw ka wasaden dɔ ye ni bɛɛ b'a dɔn ko fanga t'a la a tɛ se ka campagne kɛ bɛɛ b'a dɔn fana k'a tɛ se ka jamana mara jigiya bɛ démocratiw bolo bawo caman bɛna Kamala Harris dɛmɛ Adam Schiff ye démocratiw ka wasaden dɔ ye ne jigi b'a kan k'a bɛ se ka se sɔrɔ Donald Trump kan wa nisɔndiyara bawo mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn dalajɛ teliyala k'a ka cɛbonya kokoroma dɔn sisan min de bɛna kɛ kangarida do wa Peter Lodge b'a hakilina fɔ o kan kalanfa dɔ sanfɛ kalanso George Washington la ɲininkaliw dɔw y'a jira ko politiki dɔnbagaw bɛ yeliw kɛ ka kalata jaabiw dɔn yanni kalata dɔn cɛ i n'a fɔ gɔnw bɛ dumuniw ɲini cogo min na wa ne bɛ hakili to mɔgɔw bɛna min fɔ jamana politiki ko kan tariku kɔni dɔnbagaw y'a jira ko ni yɛlɛma in tɛna kɛ sababu ye ka bɛnbaliya nati jamana kɔnɔ Thomas Schwartz ye kalanfa ye Vanderbilt sanfɛ kalanso la. And in effect, he is going to be a lame duck president. We've had lame duck presidents in the past, and that's not really an issue or not a terrible day. William Garston ye kalata dɔnbaga dɔ ye États-Unis. There'll be a division. Ɲɛmayaw bɛna tila u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna kɛ jamanakuntigi ye Kamala Harris bɛna sugandi ka kɛ cɛbo ye wa o bɛna démocratiw fara ɲɔgɔn kan bawo u kelen o kelen tun bɛ baara kɛ u dan ma sisan mɔgɔw kɔni sigilen bɛ ka utukalo nata de makɔnɔ n'a y'a sɔrɔ Kamala Harris de bɛna sugandi démocratiw fɛ walasa ka k'u ka cɛbo ye novembre kalo nata jamanakuntigi kalata la ani fanga sina Donald Trump cɛ walima mɔgɔ wɛrɛ Kamala Harris n'a ka campagne kɔni bɛ ɲɔgɔn na yan n'o cɛ. Ka da nin kan sisan an bɛ to ni kunnafoni ninnu hukumu kɔnɔ min bɛ tali kɛ Ameriki jamanatigi Joe Biden a ka symbole la jamanatigi sigi kalata o cɛbɔya la a yirala kunnafoni kɔnɔ k'a fɔ bi araba sufɛyan fan fɛ nɛgɛ mana gosi ni sanga 20 ye Joe Biden bɛna bɔ ka kuma jamanadenw fɛ a ka baara tɔɲɛbilaw bɛna kɛ cogo min na ka taa se jamanatigi sigi kalata yɛrɛ o waatiw ma a da bɛna se o kunnafoni bɛɛ lajɛlen ma ni k'o walawala an ka o kunnafoniw lamɛn. Sisan an ka tɛmɛni an ka waati yɛrɛ taabolo cogo ye kunnafoni kɔnɔ an bɛna sɛgɛnnafiɲɛ bɔni kɛ ka segin ka na aw ma aw k'an bɛɛ sɔni. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et Nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et Nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous. An balimaw an ka foli b'aw ye an b'a da tulo kan k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛ siraw ni bɔlɔlɔ siraw kan an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye min bɛ tali kɛ Ameriki jamanatigi sigi kalata ɲɛbila baaraw kan jamanatigi dankan Kamala Harris ka wulikajɔ baaraw olu bɛ senna ka kɔn a ka jamanatigi sigi kalata yɛrɛ cɛbɔya kofɔli ɲɛbila baaraw ye min bɛna ta kɛ ni u ka kunnafoni diba barosigi ye n'a bɛ wele ko convention démocratique tɔgɔ la Chicago kaw fɛ o waati kelen y'a sɔrɔ Ameriki jamanatigi kɔrɔ Donald Trump n'a kanubagaw fɛnɛ bɛ wulikajɔ la fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka jamanatigi sigi kalata yɛrɛ kofɔ baaraw kɛ VOA Banbara tɔgɔ la Kayatu Tarawele ale b'o kunnafoniw lase. Ka kɛ ni yɛrɛ ko fɔ baaraw ye Kamala Harris ka kan ka taa Indiana sigida la républicainw kɛlen bɛ ka yɔrɔ min minɛ ani Donald Trump ka kan ka taa a ka lajɛrɛ fɔlɔ kɛ yɔrɔ min na kabini Joe Biden bɔra a ka san 2024 jamanakuntigiya ɲini cɛbɔyaw kɔnɔna na démocratiw ye a yira k'a fɔ k'u bɛna u ka cɛbɔ ka sɛbɛntiyali kalataw bila sen kan bɔlɔlɔ siraw fɛ sani utukalo tile 7 ni ɲɔgɔn cɛla la u ka lajɛrɛ kɛnɛba ni a bɛ wele ko convention min kɛnɛsigi kan ka dayɛlɛ tile 12 waati fɔlen ninnu kɔfɛ Chicago
a kɛnɛ dayɛlɛlen do cɛbaw ye minnu mana se ka delege 300 ɲɔgɔnna ka sɛbɛntiyali bolonɔ bilaw sɔrɔ convention senfɛ ne cɛbaw cayara sugandili bena waati jan ta ka taa se fo tile caaman ɲɔgɔnna kɔnɔna la nga ne madame Harris kɛra cɛbɔ kelen ye sugandili bena daminɛ utukalo tile fɔlɔ la o la parti démocratique ye a yira k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛlen na k'u tɛna sugandili kɛnɛ sigi kɛ ka kɔn utukalo tile fɔlɔ ɲɛ ko wa u be a kuncɛ utukalo tile 7 la fɛnɛ AP ka sɛgɛsɛgɛliw sɛbɛnw ye a laseliw kɛ k'a fɔ ko madame Harris ye kan caaman sɔrɔ ka ban min bena sɛbɛntiyaliw d'a ma ka kɛ cɛbɔ ye républicain parti ɲɛmɔgɔw ye kankari gɛlɛn gosi u ka tɔndenw ye dankarili waliyaw la ka kɛɲɛ ni siya woloma taabolow ka ɲɛsin jamanakuntigi dankan Kamala Harris ma k'a sɔrɔ o waati kelen kɔnɔna na jamanakuntigi kɔrɔ Donald Trump a n'a ka yɛrɛkofɔ kulu tɔndenw b'a la k'a ɲini ka u fadenkɛ kura démocrate ka kow dɔn kosɛbɛ ka tiɲɛ caaman dɔn a kan kalo 4 dɔrɔn u ni kalata dun fɔlɔ cɛ républicainw ka wasadenw ka gundola tɔnsigi senfɛ tarata don na Richard Hudson RNC comité républicain national du congrès ale ye a ɲini wasadenw fɛ k'u ka u yɛrɛ minɛ lakarili waliya bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛsin madame Harris ka politiki baaraw ma k'a to jamanakuntigi ka dankanya kɔnɔna ninnu na a ko nin tɛ Kamala Harris ka yɛrɛko ye a ka fɔ la Mike Johnson wasaden ɲɛma ale ye ni laseliw kɛ kunnafoni mɔgɔw ye hali bi an bɛ to Ameriki jamanatigisi kalata ɲɛbila baaraw hukumu kɔnɔ min senfɛ a yirala k'a fɔ démocratiw ka jamana ɲɛmɔgɔ dankan n'o ye Kamala Harris ye ale kelen kɔfɛ ka sugandi jamanatigi Joe Biden fɛ ni k'a kɛ cɛbɔ ye jamanatigisi kalata la a hakilina baaraw sigili sen ka yirala k'a fɔ ko fɛn min ye u ka ciladenkulu ye n'u bɛ wele ko déléguéw o mɔgɔ 1960 ɲɔgɔn de bɛ minnu bɛɛ lajɛlen sɔnna a ka cɛbɔya ma o senfɛ VOA Banbara tɔgɔ la Kayatu Traoré y'a ka kuma barani tɛnku Mamadu Ben Jabatela maliden do min sigilen do Philadelphie an k'ale ka hakilinaw lamɛn Kayatu ka ɲininkaliw kɔnɔ. Ayiwa Kamala Harris a ka fanga o ye jumɛn ye a ka a fadenkɛ ɲɛkɔrɔ awa a ka faiblesse n'o ye a bɛ se ka bin yɔrɔ min na ye o bɛ se ka kɛ mun fɛnɛ ye a ko fila bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na a ka fanga a n'a ka faiblesse a fila bɛɛ y'a kelen ye a ka faiblesse a ka musoya yɔrɔ a ka farafinya yɔrɔ mais a ka fanga fɛnɛ o de a ka farafinya yɔrɔ muso do fɛnɛ parce que n'i y'a jateminɛ a fɔ ko président Biden kelen k'a fɔ k'ale b'a a fɛ a ka bila a nɔ la mɔgɔ fɔlɔ min bɔra ka kuma o ye Hillary Clinton ani Bill Clinton ye olu fɔlɔla k'a fɔ ko bon olu fɛnɛ b'a supporter bon Trump yɛrɛ k'u jigi dalen bɛ mun kan farafinw ka ni sen ko k'a bɛna farafinw ka voix caman sɔrɔ ani musow ka voix caman sɔrɔ bon n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ sisan a fɔ yɔrɔ min na bon fɔlɔ minnu girinna ka d'a kan k'i bolo fila duru a kɔrɔ o kɛra musow ye wariba minnu dira sisan musow de girinna ka d'a kan musow de girinna k'a kunbɛn farafinw de girinna ka d'a kan farafinw de girinna k'u bolo fila don a kɔrɔ donc a ka fanga a n'a ka faiblesse a fila bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na a bɛ dépend min bɛna bonya ka tɛmɛ min kan Kamala bɛ ta sugandi don min na Joe Biden fɛ k'a k'a ka dangan ye a kun yirala k'a fɔ a fɔra yɔrɔ caman na k'a fɔ ko fɛn min ye jamana mara yɛrɛ dɔnniya ye k'o tun t'a la kosɛbɛ mɔgɔw tun ma d'a la kosɛbɛ o to a fanfɛla la san 5 tɛmɛnen kɔnɔ ani Joe Biden ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a nana a kɔgɔra kosɛbɛ wa a ye dossier dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ a ye kanabɔ olu caman b'a kan i n'a fɔ musow ka kɔnɔtiɲɛ hakɛw o hakɛ sariya minnu tun bɛ yen ni républicains tun wulila ka senda k'a kan ka a datugu k'a fɔ ko hakɛ tɛ musow bolo tuguni k'a fɔ k'u bɛ se ka kɔnɔtiɲɛ u yɛrɛ ma o n'a ɲɔgɔnnaw bon e yɛrɛ bolo sisan mɔgɔ jumɛn de bɛna kɛ ale ka sugandilibagaw ye ka caya bon a ka sugandilibaga camanba bɛna kɛ musow fɔlɔ ye musow ani farafinw olu de bɛna don a kɔkɔrɔ kosɛbɛ mais kana ɲinɛ fɛn kelen kɔ fɛnɛ kɔ dɛ cɛw fɛnɛ parce que a cɛ ye tubabu donc o fɛnɛ bɛ a avantage kosɛbɛ a kalanin fɛnɛ mɔgɔ min don a kalanin don a bɛ kodɔn parce que a kɛra procureur ye a ye élection kɛ ka tɛmɛ bon n ye kuma dɔ f'i ye sisan dossier minnu kalifara la a ka faiblesse dɔ bɛ yen nɔ
bena ke immigration ko di parce que immigration ni mɔgɔ ye doni minnu kɛ ka caya républicain bɛ fɛ k'o de nɔrɔ a la kosɛbɛ o ta k'o nɔrɔ a la k'a fɔ o tun dossier confié b'a de dilan donc a ma se k'o kɛ ka ɲɛ donc o bɛna k'a bolo gɛlɛya ye dɔɔni mais a tɛna gɛlɛya kosɛbɛ ka se o degré ma parce que musow wulilen don cogo min denmisɛnninw fana wulilen don kosɛbɛ donc a bɛna Trump kun hakili la k'a bɛna farafinw ka voix min sɔrɔ a jigi tigɛra kosɛbɛ yɛrɛ de e m'a ye sisan u ko u bɛ taa n'a ko ye tribunal la olu tɛ jɛ n'a ye Joe Biden ka bɔ yen olu tɛ jɛ n'o ye a ka fanga dɔ fana bɛna a la wari min tun bɛ Joe Biden bolo wari in kun dili bɛna gɛlɛya mɔgɔ wɛrɛ ma kosɛbɛ mais comme a n'ale de fila tɔgɔ bɛ wari in na donc wari in bɛ se ka transférer ale ma bon n'i y'a jateminɛ hali fɔli k'a bɛ k'a ye mɔgɔ minnu ye wari di ka caya bɛɛ ye mɔgɔ kuraw ye bon mɔgɔ 50 ka na se 60 ma o de wulila k'i jɔ sisan ko an bɛ baara k'i ye fu k'i dɛmɛ nin baara in na pour ka mɔgɔw labɔ ka na vote kɛyɔrɔ la ka mɔgɔw enregistrer mɔgɔ kuraw donc vraiment a filɛ ni bibi na yɔrɔ min na Ivoiriens b'a fɔ ko la paix a changé de camp sisan kɔni démocrates sirannen tɛ tuguni républicains de sirannen don. Ayiwa Ben i ko musow bɛna a ka sugandilikɛlaw ye kosɛbɛ Hillary Clinton ta tɛmɛ wagati la musow bɔra ka kanabɔ kosɛbɛ a nɔfɛ nka vote jaabi bɔli a kɛra jigilanisɛnya ye a nana yira k'a fɔ ko muso caman taara ka taa i kan di Trump ma ka Trump dɛmɛ e ɲɛna ni Zeyina ta fɛnɛ na o ɲɔgɔnna tɛna na kɛ wa? Non o tɛna na kɛ mun na parce que ni Zeyin kɔnɔtiɲɛ ko kuma min b'a la ni républicain ko a mana kɛ cogo cogo I mana kɔnɔ ta cogo cogo a kana tiɲɛ dɔrɔn a mana kɛ fɛn fɛn ye a kana tiɲɛ donc o fɛn min fɛnɛ bɛ yen nɔ n'o ye o muso kalannenw ani muso minnu bɛ komi minnu tɛ duguba kɔnɔ mais u man jan duguba kɔnɔ la musow minnu kalan don u ka fɛn bɛ minnu bolo olu bɛɛ fɛnɛ wulilen don k'i jɔ a ka ko la ani Hillary ta tɛ kelen ye parce que u kɔnna ka Hillary tɔgɔ tiɲɛ a mɛnna et puis Hillary mɛnna politique la kojugu n'ale tɛ kelen ye quoi tɔgɔ nɔgɔlen caman tun bɛ Hillary kɔn n'ale tɛ kelen ye donc avantage caman b'ale bolo min tɛ Hillary bolo et ni Zeyin fɛnɛ Hillary tun ye muso fɔlɔ ye mais ni Zeyin cogoya foyi t'a la ko musow bɛ sɔn ko in ka tila o la ni Zeyin. An ka foli b'i Ben ka bɔ Philadelphia. Ka da nin kan sisan an bɛ taa Mali jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ kura dɔ sigi sen kan ka yɛlɛma don foroba baarakɛlaw olu ka saraw kɛcogo ani nafolomugu minnu bɛ sara cakɛdaw kɔnɔ o bayɛlɛmali taabolow la ko walasa ko ka se ka yuruguyurugu ko kɛlɛ foroba cakɛdaw kɔnɔ n'a bɛ wele ko digitalisation. VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Kuyate bɛ o kunnafoniw lase an ma ka bɔ Bamakɔ. Nin ye a bannen ye Maliens tɛna taa aran kun minɛ bilen an ka cakɛdaw la walima ka wari di bolo ni bolo ni ka an ka impôt ni taxes sara an mako ɲɛ papiyew mairie kɔnɔnaw la i n'a fɔ carte d'identité wolosɛbɛw o n'a ɲɔgɔnna caman fo ka taa se ɲangiliwalew ma an ka sirabakanaw la ko ka o wari di bolo ni bolo ko o bɛna dabila pewu fo ka taa se mobili visitiw ni techniquew plakiw ma an'an ka péagew ni pesagew ni si sarali tɛna kɛ bilen bolo ni bolo Mali faba kɔnɔ Bamako a bɛɛ lajɛlen bɛna sara an yɛrɛ ka telefoniw de fɛ ni Orange Money ani Move application ye nin ye latigɛ ye min yɛrɛ tala jamana marabaga fɛ a bɛ waati bɔ nka a doli bala ni ka a baara yɛrɛ nun don o kɛla juma tɛmɛlen Colonel Assimi Goïta yɛrɛ fɛ a ka jamanakuntigiso la nin baara min sigilen filɛ sen kan a kɛ kun ye yasa ka se ka yurukuyuruku yɛrɛ kɛlɛ ni ka nɔgɔ bɔ jamana cakɛdaw ka baaraw kunna ani ka jamanadenw yɛrɛ lafiya ni k'u senateriya u ka baaraw fɛ nin programme min daminɛlen filɛ nin ye a ɲɛsilen don Bamakɔ kelen de ma fɔlɔ yani baaraw ka se ka san sɔrɔ ni ka a cari jamana fan 14 tɔw kɔnɔna na. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.
Ni bena na do Chaka Traoré ka farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔ an ka jɛ k'u lamɛn. Ka sanga ni Jeux Olympiques Paris bafel ngon nani ɲɔgɔndanw ye minnu kɔrɔbɛ karili bɛ kɛ sinikɛnɛ juma juillet kalo tile mɔni wɔɔrɔ san bafel ngon nani na Fransikaw fɛ bi araba juillet kalo tile mɔni nani san bafel ngon nani nɛgɛ 19 dana gosira Mali ni Israël bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sirantɔrɔn tan ɲɔgɔn dana a bɛ sirantɔrɔn tan kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 23 kan ko espoir o de hukumu kɔnɔ Parc des Princes la parikaw fɛ ɲɔgɔndan in bɛ tan yɔrɔ min na lakana bɛna sabati kosɛbɛ kosɛbɛ n'i b'a dɔn ko jatigɛwalew ye diɲɛ tagala in bibi nana ko terrorisme Faransi ministre min ka baara ɲɛsin bɛ kɔnɔnakow ma n'o ye Gérald Darmanin ye ale ka fɔ la lasiri don n'a y'a kɛ bi arabadonya in na BFM TV sanfɛ bi wulada in na Parc des Princes la polisilaka mɔgɔ 1000 boɲanko bɛna lakana sabati k'a dɔn k'a fɔ anw bɛ yan farikolo ɲɛnajɛ kama o ye ministre Gérald ka kumakan wɛrɛ ye Israël ka den minnu bɛna Jeux Olympiques la Faransi o bɛna lakana sɔrɔ n'i b'a dɔn ko Israël ni Hamas bande Gaza mankanw ye diɲɛ labɔ bibi na o de la lakana tigilamɔgɔ dɔ ka kumakan na AFP fɛ y'a yira ko mɔgɔw ka kan k'u sigi ni gɛlɛyaw ye ɲɔgɔndan in na n'o ye Jeux Olympiques waati ye a bɛ se ka kɛ fana dɔw bɛ na u ka banderiw n'u y'u ka drapeau ye k'u labɔ kɛnɛ kan ani fana k'u ka jamana jɔnjɔnw fasaw da mɔgɔw ka kan ka sigi n'o bɛ ye halisa Jeux Olympiques JO bafel ngwan nani kɛnɛ kan Paris Fransikaw fɛ yen Mali bɛ kɛnɛ kan ni farikolo ɲɛnajɛ suguya 5 de ye sirantɔrɔntana cɛmani minnu si ma tɛmɛ san 23 kan ko espoir olu bɛ yen Mali tɔgɔ la taekwondokɛlaw bɛ yen Mali tɔgɔ la athlétisme boli biribiri olu bɛ yen Mali tɔgɔ la boxe bolokuru olu bɛ yen Mali tɔgɔ la fo ka taa se natation ma nɔnikɛlaw olu bɛ yen Mali tɔgɔ la ni farikolo ɲɛnajɛ suguya 5 ninnu na 2 de qualifiera o kɔrɔ ye min ye olu ye ɲɔgɔndanw kɛ ka se kɛnɛ kan n'o ye JO kɛnɛ ye Fransikaw fɛ yen o la sirantɔrɔntanaw b'o la minnu si ma tɛmɛ san 23 kan espoir fo ka taa se taekwondokɛlaw ma karate ani minnu ye kɛnɛ sɔrɔ ka da kan u welela olu ye athlétisme boli biribiri boxe bolokuru olu ye kɛnɛ sɔrɔ ka da kan u welela fo ka taa se nɔnikɛlaw ma natation olu fana welela VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Chaka Traoré kala seli don. An balimaw a y'a faamu cogo min na ne de bɛna dan sigi aw ka bi Mali kura kunnafoniw na min labɛnna sekaw ka cɛjan Cheick Thierno fɛ aw minnu b'a fɛ ka bataki ci an ma aw bɛ se ka aw sɔgɔlen to an ka page Facebook YouTube ni Instagram na ka fara o kan aw bɛ se fɛnɛ ka nɛgɛjuru kɛ an ma an ka WhatsApp kan n'o ye 001 20 24 30 47 16 n'an ko ma bamanankan na fu kelen 20 ani 4 30 47 ani 16 aw ni ci aw ka kulomajɔ la aw kan bɛ waati wɛrɛ. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires